foli ani tanuni o yansige kaye sanga ani wati ka malidenw fo ka yɛrɛwolow fo ka danbetigiw fo minnu ma maliba in bila falin fɛnna u ye maliba in kɛ bila fɛn bɛɛ sanfɛ ka ɲinɛ u yɛrɛ b'a kun kɔ ko faso ka fɛn bɛɛ kɛ ko faso an sigi ko mɔgɔ tan bɛ fa foli ni tanun de ko olu ye k'u ni ce u yɛrɛ ye dɔw de y'a tu tigɛ ka bila anw ɲɛ bi dɔw de ye sira jɛlen bɔ ka bila anw ɲɛ bi anw nana se yɔrɔ dɔ la sira a ɲagamina nka an m'a ɲagami cogo cogo manden kan don a bɛ ɲɛnabɔ o de la an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka wuli ka an jɔ fɛn kelen mun bɛ se k'an ka maliba bɔ a bɛ tɔɔrɔ ni dingɛ min kɔnɔ bi limanaw fila tɛ ɲɔgɔn minɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tant que maliyɛnw an ma se k'o de kɛ maa wɛrɛ b'a sago ka anw na an kelen kelen si sagoya fana tɛna sɔrɔ jamana ko in na parce que maa wɛrɛw de bɛna anw yɛrɛ si tɛ bilen o ɲuman ye mun ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jɛ an k'an ka faso kuma bɔ maliba in a mago b'a den bɛɛ la bi a den bɛɛ la bi e m'a ye ko hali i ka fatɔ ko n'i y'a ayiwa i ka fatɔ ka a fa wali k'a gɛn ka b'i ka so don dɔ a jɔyɔrɔ bɛna dɛ ko ni fatɔkɛ tun bɛ bi ko a tun bɛ nin ko nin kɛ koyi o de la bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ fasoko la bɛɛ ka wuli k'i jɔ e bɛ jɔ i ni yɔrɔnin na belebele don i b'i ka wɔsi min na ye dɛ o de bɛ faso jɔ nin b'a ka bɔgɔ nɔɔni min na yan fɛ o de bɛ faso jɔ nin bɛ tulu nɔgɔ min na yan fɛ nin fana falen de ɲɔgɔn o de bɛ faso jɔ koyi an ka wuli k'an jɔ bɛɛ k'i ta kɛ nin ye ne Bakari Togola k'a ye bi sa Abu Coti a bɛ nɛgɛ karafuw la Burama ayiwa Tarawele ale kɔni a bɛ ayiwa ja baranin na ka se k'a fili ayiwa Kiledu Media sanfɛ diɲɛ bɛɛ ka se ka ayiwa jamakan in ka sɔrɔ sanga ani waati bɛɛ la aw bisimila jamakan kan ne Bakari Bacɛkura Togola k'a don ni limanaw bi an bɛna baro nin kɛ baro mun don faamuyali de ka sɔrɔ a la a ka ɲɛdɔn a ka walawala baro in bɛ sigi mun ka bi o de ye armement minnu bɛ anw ka bande Sahel kɔnɔ marifa minnu bɛ yen yɔrɔ n da delila ka se marifa ko ninnu ma aw ye k'a yira n ko anw ka kuma tɛ anw maliyɛnw ka kuma tɛ sabula ni maliko la bi n'i ye fɛn fɛn fɔ ko nin bɛ faransi la bi wali tubabu dɔw ye nin kɛ bi u b'a fɔ ko awɔ a bɛ taa u bɛ tubabu de kɔnɔ non on n'a rien de tout ça parce que anw ma tubabu nafa y'an fɛ yen o de y'an bila o bɛɛ la nka an t'o kɔnɔ bi nafa bɛ kuma mun kɔnɔ bi Amnesty International o ye tubabu yɛrɛ de ka bɛɛ ko diɲɛ bɛɛ b'a la sa nka tubabu ka fɛn gologolo sigilen don o Amnesty International mɔgɔw olu de y'u ka rapport bɔ ka yira k'a fɔ marifa minnu bɛ anw ka bandi kɔnɔ marifa minnu bɛ terroriste bolo marifa minnu bɛ maajugu bolo ka maaw fa Burama ko a 75% marifa a bɛɛ bɔra Europe jamana saba de la n'o ye Faransi Serbie ani Tchèque donc o kɔrɔ ye di ko bi nɔgɔ t'a la bilen fili t'a la bilen Faransikaw tɛ se k'a fɔ bilen k'u ka marifa dilannenw k'u t'a dɔn k'u bɛ terroriste bolo ka mɔgɔw faga parce que arme fun bɛ bɔ anw ka maajugu ninnu bolo bi arme fun bɛ bɔ anw ka terroriste ninnu bolo bi jateminɛw y'a yira k'a fɔ a 75% kɛmɛ o kɛmɛ n'i y'a bila marifa 75 ko o de bɔra nin jamana saba la Serbie Tchèque ani Faransi donc n'u wulila an b'a ye k'a fɔ u ye mankanw ci an t'a dɔn an ka marifaw bɛ feere ka taa kɛ ka civiliw faga an t'a dɔn an ka marifaw tɛ kɛ tan an ka marifaw tɛ kɛ tan mais aujourd'hui le constat est là le fait est là les commentaires sont libres mais comme marifa minnu anw fɛ yan anw ka Mali kɔnɔ ka taa Mali kana Burkina Niger fo ka taa bila Tchad la bande kɔnɔ ko n'i y'o marifaw ta ko sigiyɔrɔ o sigiyɔrɔ ko 75 k'o bɔra nin jamana saba yɔrɔ la olu jamana kelen dun ko de ko ale bɛ terroriste kɛlɛ de la an fɛ yan o jamana kelen de ko ale tɛ bandi kɔnɔ dɔwɛrɛ la ni ayiwa terroriste ko tɛ e bɛ ka terroriste minnu kɛlɛ e bɛ k'a fɔ e nakun ye terroriste min kɛlɛli ye e ka marifa ninnu olu b'o sɔrɔ cogo di marifa dun tɛ feere kunfɛ ten marifa bɛɛ tracelen don donc o bɛ bɔ aw bolo yen cogo di ka n'u yɛrɛ sɔrɔ an fɛ yan bi o ka bɔ a la aw Faransi aw de taara ka taa Libi ci ka filenkolon ci ka dakolon ci Karafi ka maramafɛn a tun ye minɛnw minɛ sa Libi lakanani kama o maramafɛnw de taara ka yɛrɛkɛ ka na anw ka bandiw kɔnɔ anw nana an ka sɔrɔ la nka o dɔrɔn tɛ o minɛn kɔrɔ caman b'u bolo o minɛnw bɛ bɔ min Burama n taa caman dɔ la n bɛnna ni an ka Sirasiw ka opération ɲɛnamaba dɔ ye u ye marifa dɔ yira n na Sirasiw y'a récupérer u bolo marifa in kelen kun ka ca $50,000 ye a den kelen a ka ca $50,000 a dɔw Sirasiw yɛrɛ ko ma ko jugu ninnu n'a tun b'u bolo k'u tɛ marifa in manipulation de dɔn sinon olu tun tɛ se k'u minɛ a dɔw y'a ye an bɛ Bandiankara gardiw fo parce que a don Bandiankara garditigi minnu bɛ yen olu de ka patrouille mission taara ka se ka marifaw récupérer bon donc ça veut dire que o marifaw bɛ bɔ min jɔn b'a wari d'u ma a kɔni yira n'an se k'a fɔ k'a bɛɛ dilanna aw de fɛ aw de ka marifa dilannenw don n'o ye Faransi Tchèque ani Serbie aw de ka marifa dilannenw don
Bien Djekouba, au Djora Kemem Moukolasa. Malien, on est Djora Kemem Moukolasa. Francis, il est Machamana, est irresponsable encore. Hein. Le boucher, j'ai revu, c'est encore donner des armes à ces criminels assassins pour tuer des innocents. Ça veut dire que vous n'avez aucune responsabilité. Un responsable, moi-même, ma femme, quand ma femme t'a restauré, m'a dit, et mon responsabilité. Le boucher, Jean-Pierre Dédrian. Non, c'est un boucher. Quand t'as Libye, il fallait me Libye. Il fallait que la Libye qu'on a blâmé. Et Dieu me défense qu'on a. Ou à tout. Et ma ouïa, il y a la maïla. Kato avec Hollande, donc défense là, bon défense là, dans l'affaire étrangère là. Kaba dans l'affaire étrangère là, Macron en a faux biabé, Amaboui. D'oré, c'est le dossier malien. Le Sahara. C'est-à-dire, il est là pour gérer le dossier malien. Donc, indépendamment des aspects politiques, Macron t'a fait, on va tout parce qu'à Barra de là, c'est l'intérêt de la France, donc, avec tout, Okama. Boucher, non, j'ai dit, à tout compte de l'eau, autrement dit. Donc, on me dit, on est qu'à femme. Nous, nous, on a fait. Maintenant qu'on pose cette question à Jacques Dédrian, comment les armes fabriquées en France se sont retrouvées entre les mains des terroristes dans la bande sahélo-sahélienne? Comment? Et pas un seul groupe, pas deux groupes, tous les groupes. C'est-à-dire que les groupes terroristes ne vont pas à 75% sur le plus au bec là, surtout en Afrique française. Parce que Servini Tchécoslovaquie nous paye ou pas manipuler. Mais déjà que nous, le trois bras qu'on a, on va donc faire le phénomène de flabé ça fait. Donc en réalité, armée de Kabomé. Il faut qu'on nous le dise. Pendant combien d'années aujourd'hui on voit si le Niger contrôle sa frontière, l'Algérie contrôle sa frontière, nous nous faisons boni al carburant wali dominer yoro ne fait que domali kon. Burkina ka tsara la Niger ka tsara ababo mi kado ambado Algérie ko ne fait beka ko sa te kulenga fait mettre le suko te kulenga la men. Parce que vous les nyeni yala. Afrique ko no aywa jamala folom ni terroriste ko shido ka toro ka ko no au Algérie. Donc on est sûr que l'Algérie ne va jamais soutenir ces gens-là. Et d'ailleurs, il y a faux. Même le fait qu'aujourd'hui, il y a aussi quelque part cette menace de l'Algérie. Parce que l'Algérie a été claire ou qu'on a créé ou le Mali frontière. C'est-à-dire, frontière pour le Mali qui avait tout dit. Mais qu'à fond de Oubunana, Djamana de Tako, Tchoko, Tchamanchela ou le Mali frontière, depuis le départ, l'Algérie a été claire. Donc, en bas de Kafo, vous le savez, Kafo, comment il m'a montré le demain. Bon, à un moment, on a vu que Jacques Dédrian est au conseil d'Azawad Abignon taclé là. Il y aura de la marque Nyombulo. Nous, Algabasana Kamoroye qui d'Alkaoui. Bon, Madonna ou là, avec Mangalangolo d'Ofo. Peut-être qu'il va se faire battre demain. Après, Manakando Foti ou Luma. Bon, nous, le secret Abidari. Ni Mali gouvernement fana wula kabe kodoke oui Manakando Foti. Donc, est-ce que nous, on va continuer comme ça? On a les faits. Et revenons aux faits. C'est-à-dire que les faits aujourd'hui, pour moi, c'est les armes là aujourd'hui. Nyete ko komado absolument do. O marfa kene ka ko de do. Munya o glana o fe, munyo se on ga banu ka kana on ga jamano disabilité. O marfa munyo a betra selendo. Wa ali no asoro ya fere jamana do de ma ko jamana ya boka di nunu ma. O ka marfa o fere me jamana ma o bubu don. Donc on fait koko de nyini bi, koko de femmes vraiment. 20 21 0011 un monde sans terrorisme radio Clédou allez sur Bassan Vlado on est Bakary Ba Tchekura Togola do kanga wala famel ka sur la tiens anga fo ba de fete sabula au début de mana jowa au début là-bas. Allô bismillah voilà haba de maya amira diama yeke be fo ka bango wallahi ya be fo ka bango no de be ba donga ko malfa ba bo mindi ko ka etansi bu bo mindi ko ka balo bu bo mindi. Bon, on kene kanado quoi. Mais on va dire que France la oui. Moi, les gens manquent l'année. Nous mandal les faits là. Avec ado. Ou les que les méga magnifiques. On va la canta que c'est ça. On va la coulou dans les faits qu'à Niemaye, Malidon fana coulou don, Niema fana ka do ou les mamolé le mouillé Malikon. Bon, on est niveau qui veut au fort. Bon, radio son do fana dire wa ko itana o de kemene. Bon, si tu sais qu'à faire une moto remarquée, ante bara machine qui trop fort. Ne bara nga kuma koro dongo. Mao mabe ika fenta onga jamana ka marafe. Onga fuiti sima. Mais ebe ka onga jamana fe do mara. Ebe ko bora ke e on politique ye ebe ka fo ke be fe ka jamana mara. E ka ko tsika ta anda ka dambo fo mara made. Non. To be foye pambaran pa.
wallahi boga to la sisa mo to ko fo amino de damine biye abo de fo amba fo bi ama fo tin u ka don ka fo mali de unu don u ka don ka fo u be janfa mu de kono nyema be u don ka fo ma mo le mu bana ala ka nyika dama ka ko afuri jara aba yo merci beaucoup aba ebe ka furo wa fe gérer ke to kana fo o be se ka to di ni furo ba kuma bora to ko be boka bla kwa marampa et de be ka gérer ni ta nga foso ko kuna nga fuite ka ko fe ibi ka privé la ibi ka secteur la ibi ka baraka ibi ka soroke e wa ibi sanga me ka kauntu ya itina ka mamanda mais ni mawo ma e ba nga foso de ko e nga foso maraka teme wali ba maraka kono la wali amara ngani ya be kono ambi to fo bi ambi to fo shini oh so o be se ka dugo wa fantan jigi tike ba o be se ka dugo jamana ci ba o be se ka dugo balmo janfa ba o be se ka dugo Allah wala ka fo famille ka sur la 2021 un monde sans terrorisme allô et bismillah wa comment amala tano akete ki radio datu malmate ay kemi fo chane koy bismillah fo ka mo le taw to mali ngara ne do ta to ba namo wa ka ni ni ala che ay mo ko mi bola kile gam bible neka ko do kuma be fo na fa ko shuma ko du zambe ko o dara ko ko liga jamana contrôle o mo to di namo amsa to ko ka be joa anti se ka to la meni akla ni kingar do da moroma ke ka ujimi ngakla famelu sur la parce que mo ya yi sisa ko ni ayi madadoni ami madara abula ka mi fo ko shana ma mea ta madele wa nyete mamu be pumala dinye dungo do abeka jojo la jaba sisa mo kuma fama ka mama wa bon amal make an ka pale ta kuna sa ba e ka ta la je sa jamana be bolo la wati na san bi sa ba lu ko mi ga ma se ko jiri don na o be ka nye soro ma on da o be franyo ga ko ti demeni wa no kera franyo ga ko ti bruja ko na ka ni mali jora sisa ulu nyete mali jole la ko mali jole bina na famu se mali do ma ulu nyeto la ko na jora sisa to ma bina di karsa ma on ti fe o de ka ke ko de o ani jamana ko la me to ko le ulu ta o de ulu ta e parce que problème tia ulu bala akai ulu ta ko na mai manyo de bon non on sila ta nous on sila ta nous mbe misali do tande la ka misali nta ka teme nyata chebli drameka chebli drame ibega ka manda folo kono la be ayi kana si manda flana ma ayayi se ka kele ni doya man fe muntaka aywa chebli drame ibega segere kalo do kinyedo ni ala cheo kalo do wa o te o makabe nyina bon ni ala cheo ame to na kamita nyewa ibega yo chebli kele gbendo kuleta na ka abora yi ayi manganda bla ka to ibega kele ka wele bon abora yi fo na muso ka ministre mama mama me ne me ni nyamo ko fese ba do wa namo o kanu nu temina ku bedatu ayi temina ni makoke o ambe ko ka ko de ke o bumino de kama saria jamana do anga to kono no te ka brisa bo mo on era o fa teme o ko dossier obe o dossier chama de am se ka nta to la teble de la même fois ça sommet francophonie aywa o war ko kana to di atite ise da munga teble ka bo akko fana ni fa male o nyeke dossier obe o on la se o ko kana to di sanjoli ni sa ba so lawa mbal era ni ala che ala san bisa ba ka mo sira fuike mo do ka ko sangle ni doni o sira ka minke o na ra be ama sangle so de ama sangle so folo voilà ama sangle so folo de o le sanji ke ya mais olu me mun kama olu me yere jodi kama malien kuno de famo mi yere be toro fe donc ni ke fo francima o wuli ki buruja ala francita to lu kono de ni francita bo kono jakwa to ya nu be francita bara la jakwa to ya mbalma ka nga folin tan ni biye ti ka wala ku wa mena to kata franci ko ta kuma fo ne ta te fanga dugulu kaya o be defa mali on de la ngawle ka wala anjo ka wode yirula enyete mamundo be balula nazaro ka warila nu be nazaro de ka barala ma do be politicien ali malien tika ko nu ka baray ngani we politique na fo politique de professionnel quoi e be doka carte de visite nyaaye de carte de visite o le que profession avec baramono ka sebe carte de visite fonga il va y avoir sebe carte de visite secrétaire général de tel parti de président de tel parti carte de visite ni ka bara de fo ibi bunga de ba ka ho mais abdora la de ati dora la e ma ni bora posu na fa ke ka dula parce que u be ka wari munu soro barkata wari lawo ati ku na fa o de la nou bora posu la doro fa be dula jakwa de do so ne bi yere yin ngaw kasa santa samu ga bi fanga ko ni fem kono e ka bo fanga la doro le ti sambo i botike kulela i bi yere yin nga se dugo be ngo ko le barka ko de do o tede wari mun do ati se ka na fa
abe boy do mun aso wari bana o Allah taala de do sabula fantan haka hake de do jamana dunga hake do jamana dunga washido akanya fo aka famia 2021 allo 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 ah bismillah ay ebe kan la mi radio mo fe o to téléphone na mi ngala téléphone fe ah ara clé do en club la boy ka radio kere fe am ñu la men téléphone de fe ok awo mbala tan alhamdulillah aw la dum aywa bismillah ga ba bon ne ta ko fori akin saka mi ke sisan koni mais ambe sixième kono at ko taga fuli bal maliko bi yoro muna kungo di bi ante fuli kenaka ambe manya fo de kenaka ka wala aka famia ango marfa mun be ka anga mo fa marfa mun be ka fali ka mvea ko marfa nunu a famba ko kemesara sara bi wolo flani duru ka bora jamana saba de la France Serbie Tchèque olu ka marfa glano de anga jamana kono o de ka fali kenaka ngoro do ame mun fola amna me wuli ka mun ke wala ibe bo fa ka refe doni voilà ale ka appel que tourner ka bo manga kere fe ambe pmo de ka anga sujet wala anga famel ka sura la parce que fait mon tout benye bala oh nous be ma wala ou be débat wala ou be ka problème déplacer donc ou be ka communiquer fait mon be on ba do anga problème poser mais le don a posé nyama kay mundo on marfa au sera todi la France doit être aujourd'hui interpellée devant la cour pénale internationale voilà un pays qui ose fournir des armes aux terroristes. Les armes qu'ils ont en main, c'est des armes de marque française. 2021-0011. Allô? Allô, voir, Togolado. Itogola. Ah bah, Dimbaya. Mais Aoumounbe Bomre, Aoudouba. Aywa o kan ga druba janfala amunu be bama ko ya e rebe to godam na bi bama ko kala ma be ba kala ma sabula clé du bi ibe mali fam fa ba nzoro yi kluba na donc mu be bama ko mu to godala o be kibara clé du anga yi wala be ka famia 2021-0011 un monde sans terrorisme o marfa du ko ta ku gla ko jamana na ngata ko jamana dum faka be kan on de ka jamana dum faka allo e bismillah balmage ni bara ahba vraiment iba man so fo pe wili barde d'accord ita fala ndaka ba fa be abo France ba nga fa ko France ba nga fa na balmo je du mun ban fa ya u se mara u de ga juru de mali kono ya ya fa tugo to anga wala be bokene ga ari France be ko bel debu voilà kanyi do ku be tatien kanyi do merci bien nga fuli ani terminer billet anga alne oni kona ngata panye fo oni kona ke français kam menon sera malla to godi o be terroriste ni jekulu model be bolo be kam ofa o ke to godi joni nga firuma joni nga duma et puis ngo moblu bubulo moblu metero sun bulo wa moblu soro to godi ubu karbango ubu bani na to godi o katche de munu fana bu no fe akara to be musaka do lawo una war ni fe do duma o maf awo o waru bobomi joni ba duma o groupe nu anga ni nga famu uka financement be bomi ne mo fo ye wati la ngo nga gauta laba nde ewa mbo na ko kibarama nga gauta laba manga ngo konna kono o ya soro carburant kan no gawo ka teme boma koka awo ni pni tagawo ka bobo mako ka tagawo o passer o kungacha ni mafulo kunta wa nani ni bi boya kacha mais ni bi bo gawo kana o kni wa sabani kemeduru donc abo gawo kana bomo ko kan no ka fo ibu bongo atagawo o de c'est ça ni chauffeur u ngam ngone me ketogodi o ka soro ka nyefoni o tato bomo ko karbara munta o warkacha menu sera gawo u na tola o karbara munta gawo o warka doko do chama bula donc du biseka dobo opérila yoro mu be kele kono yoro mu ire ta do ala vitima be ketogomia mais o biseka ketogodi malidon anga nyoni ngasa insécurité yoro mu kono o karbara be ka bomi qui contrôle quoi anga nyoni nga au français au dunde kidal tiga ona au ni kidal ka de bume kidal ye nyonga atanye fanye o ko bebse ka kidal ka to au to kalama au bese ka kidal nunga ravita ma u ka marfau u ka fon au bebe ke auto fo kalama o bese ka to godi akanya fanye anga famu 2021-0011 un monde sans terrorisme radio clé tout allô aywa o bra o kan ga jutira so 2021-0011 foli ani tanuni malidon ta do bide sabula toro te flaye toro bilbilba malidon bo kono malidon nyo nyeni malidon aywa nga munu ma ke togo sa allo
Allô? Bismillah. Oui, bismillah, Klobila. Radio Toy, quand la mettre téléphone fait. Ah, aywa, Traoré la kanu. Vraiment, il t'a pas mal nouveau. Ah, aywa, mais moi fait que ma radio la fait que ma kala malibi. Ama temo kle ka mali kono ça. Allô? Bismillah. Haba, Dimbaya. Haba. Haba. Et ka radio datu. D'accord. No. Nkorof chama famulati. Non. Alipi amani ni malide segala mo fa na halalau. Beka wuli ki do jamana ni. Yera wuloya mo fa ibi balo ki bangi. Ibabi bangi. Me ki yera ke halalai. Abe depai ke walela. Bi mali politique mo onu. Asira sa an si uma ka beki i joro ira. Oh, tubabu ka marifa minnu b'an fɛ yan n'olu de bɛ ka kɛ an faali sababu ye k'an ka yɔrɔ yɛrɛ bila instabilité kɔnɔ o ko e bɛ mun fɔ o la. O marifa ninnu tubabu ka kɛwale yira o depuis Biafra problème ka na ka se Rwanda cili ma tubabu yira nin bɛɛ la u ye nin dugu ninnu bɛɛ mais tubabu dan o ye Mali ye u tɛ dugu ci farafinna tugun a dan bɛ kɛ Mali ye ni marifa ko ninnu bi bolo malien bɛɛ de kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma ni mun ye mɔgɔ lakodɔn k'i ka a ka cogoya dɔn sigida la i k'a ko fɔ marifa ninnu donna cogo min na nin bɛɛ ye Faransi ka kɔnbolow de n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn terrorisme kɛlɛ Mali ta sera yɔrɔ min ma marifa minnu tun bɛ Kadafi bolo Kadafi ka dugu cili u y'o marifaw de ladon ka na di ni mɔgɔ ninnu ma bon dugu tilafɛla ninnu na an ye kunnafoni minnu sɔrɔ tubabuw bɛ marifa di mɔgɔ ninnu ma avion ni fɛnw fɛ pour que i ka radio datugu awɔ n y'a datugu n ko marifa bɛ di ni mɔgɔ ninnu ma dugutilaw fɛ tubabuw fɛ olu de b'u arabi kɛ armes na pour que ka na Mali kɛlɛ mais hali bon i ka kuma in n'i ye marifa ko in ta c'est vrai que Kadafi ka marifaw nana yɛrɛ k'an ka jama an ka yɔrɔ kɔnɔ mais o tɛ se ka kɛ marifa ninnu fanba ye ka da fɛn dɔ kan parce que Kadafi ka marifaw tɛ seulement marqué français ye irisiw b'a la américains b'a la puissance ninnu bɛɛ minɛ feere a ma mais munna tubabu Faransi ni Serbie ka minɛn dɔrɔn de b'anw fɛ yan majorité munna ça veut dire que Kadafi ka minɛnw kɔfɛ minɛn wɛrɛw de nana mun tɛ o minɛnw ye pour que ka se ka marque française caya armɛw kɔnɔ bi jɔnni nana n'o ye jɔnni ye d'u ma. O problème in bɛrɛ Faransi ka kɛwale de don ni o y'u ka ministre des affaires étrangères ye bi. Le boucher Mafala. Ni cɛkɔrɔba in n'an ma wuli k'an jɔ hali Mali ka passeport min bɛ ka dilan a denkɛ ka société fɛ san tun man k'a sɔrɔ Ablaye Diop affaires étrangères la ani Assimi ma dégɛrɛ dɔ bɔ conseil des ministres la k'a abroger. Bon, baaraw ye dɔɔni ye bɛɛ b'i yɛrɛ yira dɔɔni don komi a bɛɛ tɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen n'i ye kɛlɛ fana kɛlɛkɛyɔrɔ dayɛlɛ yɔrɔ caman fɛ a ma nɔgɔn donc an bɛ taa ni ko ninnu. Bienvenue sur Bamako 24 sur 24, 7 jours sur 7, la radio au Mali. Hakili ma bɛɛ b'i ta sɔrɔ a ko kɔnɔ ni dɔ ɲɛnabɔra dɔ wɛrɛ bɛ gɛrɛ ni dɔ ɲɛnabɔra dɔ wɛrɛ bɛ gɛrɛ. Ɲɛ tɛ Jean Yves Le Drian kabi Adolphe Hitler yɛrɛ kɔfɛ a ɲɔgɔnna maafala mana tubabu la. A ɲɔgɔn tɛ e ma a ta tiɲɛ e ma a halaki cogo position yɛrɛ. A n'a ka pupude ni lunette ninnu. Vertu kirikara minnu bɛ k'a ɲɛ la. Ni pupude n'u tɛ e ta ye machine ɲɛ la. A tɛ ye ni cɛkɔrɔba ye fo k'a ka politique da da a bɛ gouvernement in bɛɛ kɔnɔ dɔ wɛrɛ tɛ o a lajɛɲɛ tɛ foyi a bɛ farafinna dugu cili min kɛ olu bɛ taa a ressources don tubabuw ka banque kɔnɔna la o dɔrɔn de don. O de la e ma ne ko maliyɛnw ma n ko n y'a expliqué ni mɔgɔw ma n ko mɔgɔw k'a ɲini k'a faamu n'i y'u ka média ta n'o ye RFI ni France 24 ye olu ka ministre ye Jean Yves Le Drian de ye c'est-à-dire RFI ministère de la communication ka yɔrɔw tɛ dɛ ministère des affaires étrangères ka médiaw de don c'est-à-dire que i n'a fɔ anw yɛrɛ fɛ Mali la sisan waati tɛmɛna an ma radio so dɔ sigi an ka assemblée kɔnɔ wa o tɛ assemblée de ka baara kɛ wa
bon nous ngara RFI ni France 24 créera ou ka France ka ministère des affaires étrangères de ka barake politique extérieure ou ko di barake ou bo drone là ou bo do voilà donc du Mali armée be ga résultat mu ira terrain ampi ya ne moyen France 24 da ou de RFI oh ne no bola yo no fo yo o ka fo mais ni ni basi do ci o bege ala ini u bolo son tonu go fo et puis basi na qui nous prouve que c'est des bases on be amba kalama o go mam va amba kalama ni ni traja amba kalama quelle preuve nous avions ateno oui sur RFI actualisé ko fe a de sans fla oh ni te do muna ko tara ko assemblée re kono ka fo fa be fe ku fa a dongele nga jam ka kono ni mo nga ma do la me ba do hakli bala nya yira mo la yere bal ne hakli bala ya fadi kalo do fo e kana yira na sanga ma preuve ngo kalo do preuve fo e ma soro e wi akè dora ba do ngile bo ku fa makla ka boka ka mo nguma abora be ai ah c'était pas vrai c'est-à-dire que kaloni kalo quoi au drone du il faut gagner les mouvements de la people politicien ni te façon il fait à Konutula nationalité flabé tiote bolo Canada là c'est-à-dire que au Mali la politique est devenue un chemin le chemin le plus court pour se faire riche quoi au drone du agité fonctionnaire et tu vas que wala lo mun talendo ko parti politique de finance de bolo de là foi Canada manyuna foi ti bobe saure la ku dondo e kol bola ka jamana ti mo bara drone là bon ambe kele la fo bi fo ka bibi ka ma fo sisa o wari joni mal position farale nyonga ko ko ngina wari anga jeninta ko ka do faso ko dola wal anga nyina nta ko o ka ke bolo ka ta di mo to dola joni nye mal position ye ko ke ango beda fena la jamana kilami anko tela ko sebe avec atike o la ko ya alors allez quand vous atike merci bien ni ka wele langa fuli ani tonni bien 20 un monde sans terrorisme radio Clédou allez soba sans vela do on ne bakari ba che kura to la do ame nyonzoro alamsa Clédou kelen za fe ewa allo bismillah Allah haba dimbaya bismillah barbati ambala tanu alhamdulillah aba bismillah vraiment yimu fo vraiment yi tiende fo nam nanya jate mine anga jamana bi difficulté muna bon c'est-à-dire armement yɛrɛ ko la c'est-à-dire vraiment puisque an ka armée mɔgɔ caman b'u jalaki kosɛbɛ mais alors que o tɛ c'est-à-dire an ka armée ka lutte yɛrɛ n'i y'a jate minɛ kɛlɛkɛlaw b'u la yɛrɛ de mais ko in problème ye fɛn dɔ de ni janfan bonyana ka se degré dɔ la bon sinon i bɔra ka hali armement minnu fɔ c'est-à-dire il y a des équipements de pointe là bon minnu bi di juguw ma donc vraiment ka se ka nga armée yɛrɛ siri c'est-à-dire u kana se ka fɛngɛ quoi u kana se ka lutte yɛrɛ kɛ quoi bon n t'a dɔn ni hakili b'a la hali wagati dɔ la a mɛnna bon an ka armée kun y'a essayer ka offensive ta u bɛna don Kidal dɔrɔn u ko zone de tampon n t'a dɔn n'a sɔrɔ hakili b'a la kosɛbɛ bon nin bɛɛ ti foyi ye janfan kɔ quoi bon o janfan de b'a la ka tiɲɛ sisan bon an ye mɔgɔw sɔrɔ minnu b'a la ka c'est-à-dire an b'a la ka équipement sɔrɔ baara b'a la ka kɛ quoi et puis coopération minnu c'est-à-dire mun b'a la ka c'est-à-dire janfantiw dɛmɛ donc olu ko bɛɛ b'a la ka tiɲɛ bon sinon armée ye minɛn minnu récupérer ou bien armée ka monter en puissance mais n'i y'a jate minɛ kɛnɛkan ta de don kɛnɛkan ko don nka o t'olu ranger parce que même misaliya ta n ka jamukanw fana a bɛ san caman bɔ dɛ n y'a yira maliyɛnw na k'a fɔ n ko i bɛ ka bɛ kuma min na n ko ma n ko n ye faamuyali dɔ sɔrɔ i bɛ kana ka mɔgɔw ka taabolo kɔnɔ u bɛ fɛ ka armée ko ban Mali kɔnɔ k'a tɔ kɛ polisi ni gendarme ye donc ni u bɛ polisi renforcer u bɛ gendarme renforcer ça c'est maintenant contre les populations mais maintenant depuis Alpha Kawati a m'a fɔ ko armée de guerre ko banna dont ta bɔra ta wa tout à fait u nana n'o dynamisme de ye donc leur objectif c'est mettre l'armée à terre et si l'armée est à terre le Mali pourra jamais récupérer Kidal an bɛ san kɛmɛ kɛ a bɛ kɛ u ta ye voilà bon i ye mun fɔ dɔrɔn ka bɔ kuma na komi lamɛnbaaw ka ca c'est-à-dire ne kɔni bɛ mun ɲini c'est-à-dire u ka baser toujours volet communication kan kosɛbɛ et puis en population yɛrɛ bon vraiment il faut que an ka changer quoi c'est-à-dire tant que an ma fana ma changer bon c'est-à-dire on peut pas crier victoire comme ça quoi n t'a dɔn n'i y'a faamu parce que o dynamisme bɛ olu de bolo parce que i b'a dɔn mɔgɔw fana b'i dɛmɛ mɔgɔw ka dɛmɛ danyɔrɔ b'a la ko tɔ bɛ yɛrɛ de bolo
O fana tient vraiment. Voilà, coup de bière de boulot parce que. Donc, vous êtes comme mon pote, oui. Ok. Merci. Ami. Merci beaucoup. Merci bien. On y a un ségo qui a cola. Ewa, nga ni momundo ko wulwelele boka de amba monangote. Ngodi, mobi deme. Nga ifana ka yira mola ki deme ni kaduye. Akana ke ibeka tai sabula ale kunga hakila moka nga ka ale male manga ke moye. Sayiga ale dale toda. Mama yi ma ke ibeka ali ni chi atabwada. Awo ne maye de. Awo apse aka afo falo fe me ne maye. Awo maye mami nyuma kai mami ko ibeka ya doa maye. Ni maye. E kanga kali ale asadika ala dia ale dakwa. Donc akanga kali. Anga boko no. Voilà, fanga toye quoi. Fanga toye uka gere jamana de una. Parce que pour l'emploi de Fanabi, il tire à Djamana gérer qui est à distance, et ni Djamana donne au Tirakao. Il faut être avec le peuple. Fenchamambe ou Tirakao, Nanaï d'Atroua Dalaï. Oh, Mobou Tali Kekwa, ni Mo Sengana Koto, oh, ni Fotiko, Yang Kokobi Audi. Ni te Malidebe ou la Bikaïra, Amaudeme. Malidebe ou la Bikaïra, Obeka Baram Gamba soutenu. Nga Kaseka Mo Faranunga, Mo Kaseka Kodoke, Obo Fangare de Yorde. Voilà, moi tu sais beaucoup yira matide. Moi kon busi ko ke. Nga yira do kun temene. Ngo embargo mumba anga. Akake juma wo juma anga boka embargo kuin ka yira nyamala. Ak juma wo juma keren kriala farasika ambassade da nyesimbe swalumba kene bade momade. Anga takata anga gosi ka nyesi farasa ambassade ma. E mungo ko an sanctionné jare e mungo ko ka an sanctionné. E mungo ko ka embargo da anga. E mun wulila kata nyama oni kono ko ka an sanctionné. Anti franti kan siki kela yetiwo. Na nyu kame kata bima worodika. Nyete ko ti bakun donedo. Lo lango sida wo hutede, sida wo jofana kelende. Sabula sida wo président na be gouverneur. Chantage wo reke ku marao. Ni kele jenga sa iba wo ka dossier do bodo ka so la ko do yero tigila. Abo. Wo jakwa tede. Nyete ka jete mineke. Sénégal. Le Sénégal perd plus de 40 milliards tous les jours. Et du moins, tous les mois, je vais dire. Tous les mois. Kalo. Ah oui, il kalama. Mali 40 milliards et quelques milliards binani ko. Kalo, Mali bodi do Sénégal trésor kono. Anga minamu buka por la kana. Oh, aye ou datu. France bina o 40 milliards, France bina o sara Sénégalais wa. Macky Sall ba yere makarana. Wolo fo na ma wuli ka ujo. Abaka jamana Afrika dama mugutala. Ali ni sengay, ali na ko kesu betira mugutala. Qui gagne quelque chose qui 40 milliards par an. Jamana bo sur faire dollar. Donc tu es poussé quelque datou. Autre nous ça et donc il faut que jamana donne là. Il faut que Sénégal de là. Voilà, et maya be papa là, à l'estrama ya dit ha ko faut pas que les cap maliens ou kata mana kamfo. Ah, Macky Sall cheka kechedi di teche ya ira mo le teche ya ngo fana famo. Ah oh. Mais vous faites tous honte aujourd'hui à l'Afrique. Tous. Et Macky Sall wo, et Bazoum wo. Yora Alassane Konté andanda do dalao. Aussi débat nakaba. Nga o fana tato bika nyana Tony aminoyi. Atoni amina ye. Janvate bli ale mamun staka fara fena segare kadito uma. Aka jamana Abidjan aya Côte d'Ivoire ite soroda buru na fama sie Côte d'Ivoire be munte France tay o bana ote. Il y a une invitation dans le où Alassane disait que la France a plus de 110 sociétés et entreprises au Sénégal, comment dirais-je là, en Côte d'Ivoire. Plus de 110 entreprises. Aux entreprises où nous, t'as fait nous, et pas qu'à faire, fente bleu. Oh, bagbo kelela kana ali uri kama. Amba kalama wala tan. Abifi, abinyado, abifi. Aya, il va rendre joli bon kana fanga de la okama. Otewa, pour que kana foto ko barake. C'est pas pour zéro que France ou la kata bagboka palais kono kata bon type aka palais kono. De quel droit? Litige poste électoral. O kake e kata doka palais kata muguchi la jamana wale. Ouais, parce que fouka élément ngasiki. Avec ce qui tout akasiki. Ala sani siki tout amanye do kwe. Amanye do. Mais farafini to fara rob na farafini de feve akan avec atigo maloyade. Tu fais honte à l'Afrique. Et Macky Sall également. Et Macky Sall. Mais c'est la faute aux Sénégalais. Macky Sall en train de vous empêcher de... Voilà. Oui, vous avez 40 milliards tous les mois avec le Mali. Macky Sall vient de mettre le pied dessus. Est-ce que Macky Sall va mettre ces 40 milliards
rembourser ses 40 milliards à l'État sénégalais? Il va le faire? Dans quelques mois, il ne pourra plus payer les fonctionnaires. Les projets de développement seront arrêtés. Il ne peut pas. Mais parce que la France l'a dit, il faut qu'il le fasse. C'est ça, non? 20 21 0011, un monde sans terrorisme, Radio Clédou. Allô? Allô? Oui, Uncle Bila. Ali Clé. Ah bah, Adimaya. Asma Obed. Amba la tamo, alhamdulillah. Iya do. Bashite, bismillah. Ah, alhamdulillah. Ayo, Uncle Bila. Ah, Drege. Ko malende unama laje. Anga na sagide. Nan sagina. Ko nan sagina ko fe. He? Abe jugare. Kasegango ka sigi saya mawa. Sisa. Nan segirango we saya de o. Wala. Amboro de ko ambo de do. Ambo abe mu do dongo do anga mado be ka fa, dongo do jul do be ka bo, dongo do anga dugu be do be ka chi. Bien. On nan segirango ko ambo de no fe ambe fa ka segode ma otewa. Voilà. Bon mo ko tani ni na ma ko position. Position te ça ma ta nam do te position te fon. Position na to ko ma ka na. Ne le bolo. J'ai eu de do quoi. C'est la façon d'ambe dia. Vous le balez il faut ne mami yera boala. Voilà. Donc anga no lu jati. Ay wulu koni wulu ma demando ka mo hakli to la ko wulu ka to ay udoro kala mu yefa to ko sera kam nge. Voilà. Ou yenu wa wo betia sera kam nge. C'est ça. Il faut que les bois si te mu se kala ma bakele mboka jo yo ko ka sura ma wadu mo ma kana o ma kala ndu chela. Très bien. Ne le romina. Milliard tenku, million tenku. Mais ne ko ni fere. Gouvernement na banque négocier ni CEDEAO ni fait nuire. Gouvernement de la ka fo quoi banaka de négocier nuire. Ayi. Gouvernement fra de maka puma kara munye, asimi fra de maka puma kara munye. Anga be. Akoko appelle ndo abe fait changer ka ki ani CEDEAO te. Voilà. Ah donc comment na fante e be ka segi politicien de ka puma do de katao. Ayi mfamu ma kuma de fo. Parce que politicien de puma fo. Comme il n'a pas le gouvernement a fermé la porte. Ou bien il n'a pas le gouvernement bana. Il va la porter pour un bon business. Il faut que le Mali discute avec la CEDEAO. Il faut que le Mali revienne à la CEDEAO. Il faut que le Mali fasse ça. Maintenant, est-ce que le Mali a une fois fermé la porte à la CEDEAO? Est-ce que les autorités ont une fois fermé? Non. Pourquoi pourquoi autant kakabawa? Ou bien oui faire anga kata andame bo anna kata anyere bokum bo anga jamana ka abuja ka do luma ko parce que am faire CEDEAO ka kuma o de ko doa. Ouais, non. Alors, Ananaso. voilà. Frana mien. Frana mien, français qualité mien. Anta boko ikler maya. Il t'a fait. Allô. Il t'a fait encore. Anta boko ikler maya. Ni ikler ma dogo ni jamakulu inda. Jamakulu jume. Maine. Ni ikler ma dogo jamakulu inda giya tekesh no. Aïe, Anderke Okoni, Kana, Angana Pumake, aïe, non, on n'entre pas dans ça. Bon, Non. Ok, d'accord. Ok, alors, ça. Ce que Éclair a fait, non, je te dis, non, je te suis avec ça. Non. Ce que Éclair a fait, Matisse qui veut midi quoi. Ko Éclair au monde, ko Niena, ko Idoboto, non, je vous en prie. Aïe, mon défa, aïe, madame de fa. Comment tu peux dire ça? Non, fin de bépement, avec mon yéma et Kamali. Ou bien il était clair qu'il soit rondé. Ka furgla furu me adama don jele maka ka engrais éclair de agla et bien c'est ko ka ibo saluer ni ibo ka non parce que ni yaka pmata ça c'est qu'on a fait yo bara mga o nyena parce que o do to no mulo tewa ça c'est de la folie moi on ne va pas qu'il faut faire il ka dugu me ka ci go ça qu'on fait c'est la même chose ni yela ma wala tala ko ni ngara ka satala il faut bisi ginita di oui voilà on peut pas apprécier c'est comment on peut pas justifier le terrorisme quelles que soient les multiples raisons c'est un dobeno kerano o tika quoi. Voilà. Ce qu'Éclair a fait dans le monde, béaï. Ah, et bien, je dis tout qu'on y en a. Ou bien, c'est faux. J'arrive de dire à Macron, soit-disant homme classe politique. C'est pas eux, la population française. Non, c'est pas vrai. Diaspora. Parce qu'il va aller même au moment de la décolonisation. Le rôle que la diaspora a joué à travers les intellectuels les africains. Mais, Atiradou, Bebadon. Et aujourd'hui, c'est le même rôle qu'il s'agit. C'est-à-dire que cette diaspora aujourd'hui doit être les représentants du Mali partout.
Tu veux que Kalom Tigre, surtout français, que Kalom Tigre Malikula, au lieu de Kanka, partout ils sont, aïe bon à rectifier, aïe bon à nifomouye. Aïe bon à nifouye. Parce que ni ma population ba donc à faux, Koubeka na bingali, walo de Kaya, Koubeka na marfa de terrorisme, maka mofa, Mobeka fara ou niena sans qu'ils interviennent. Est-ce que le peuple, la population française va rester le regarder? Ou t'as Ou ka yira malé ou ka jamana dona de ou ka mali kawnya ou ka ta yurla de ou bi na on jedi ou ka yurla ou ka fofu ka on de ka la nyini do mais or tout le monde sait que c'est pas vrai tout bon monsieur ko ken on ma boka pman qui ne dit rien consent tout 20 0011 un monde sans terrorisme radio Clédou allô salam alaikum wa alaikum salam dimbaya tokola soboko bedi amba ala tanu alhamdulillah Jean Yves Le Drian le boucher ana kuntege wallahi naka pubi de iba ko ko arasba jinne aya angoto non angoto mais bon mu fie tokola ango politique mo mais mo abse ka jamana di fuwari ma jogo mali ko barake bali de bike mali ko abse ka jamana di barake bali ma mamu ala emploi tala mali ko famu te sale mais tokola na mbora yo be kuma ko le 25 ku tini fanga yere koni nya me kuna foni na ku ta yere koni mais amo bolu ga yere koni la amo otola na la sona non pas de loi pas besoin politicien olu fana ka parti nu ka politicien on fana malion to yere koni malo ni ya fam aïssa okoni amo te olu la olu c'est pas de faire chez nous là Malien de ko farala nyonka Malien de wula ko manga transition soutenue Malien de ko anga transition ka baraka danye mais c'est pas eux de dire si on est d'accord ou pas c'est pas leur pays mais alache mais mu fiena to la e ka tapo no manga me ka tible no manga me ka kaudi no manga me est-ce que français élection d'observer à France on a sécurité ya ka foko ko ay une élection en France nous on ne reconnaît pas le pouvoir amboka Mouna mbo tandouma mouna nous t'a c'est-à-dire que on m'a demandé où les refait quoi reconnu personne ne les a demandé de reconnaître personne maman il nous fait ma reconnu nda reconnu ngwa so na nyini ni fait de ki ga reconnu togola jamana imbejo abejo ko nala sona ma jamana imbejo abejo nala ka émission bana alaka maliki si alaka malibo ami mali imbejo chuko alaka jamana imbejo ami rabiama ami ala ko ke qur'ane bonya kama ala ko ke tiba bonya kama salli ala muhammad anga to bi yesu anikli alaka nikisi alaka jamana imbobo ala ko ke tiba bonya kama salli ala muhammad wa sallim haba ngafuli anita ni biye ini chika wulela aywa ngoni aywa kumwati bulale sera kaba brama nunum kelali ateta jamana de farali ka nyongo jamana de fara nyonga ateta ko ndiko ambe kelemu na biko anga seka no bala mali de nga fara nyonga wa mali de farali nyonga obubom mali autorité de yoro mali de muka kelala de o ma autorité la je o ma mala je mo buka kelala nga ka mo fara nyonga mo ka seka kangelen fo obubo autorité de yoro onuma ma bunya on fana bu sigina ye febena kolorado on manga faso ko la flo suma machi mako tulula na domu fana na ni ma mo bunya ni mo fana sala mo ma domi no fana do il faut que parce que nye ma demando kuma na jamana inkono abina fo ma bachama baby ou keme krefe dewni c'est-à-dire que point nyonya ni fulte uni nje nkanta politicien mate donc u kana to ka bureau kono ko bi se ka jamana gérer uni jamana denga kanfo u ka jamana den ko ka fo nyonka o baro bi se ka to mo ko de ke o wuli ka job se ka to mo ko de ke no ti antibode ayo ne bakari ba cha ko la to la mbe bo pmala ya ala ka tlera damba ala kala msa wora irana